أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. Yan'an bɛ don baara kɔnɔ, an bɛ baara in daminɛ ni dali masa tɔgɔ ye, masa bɛ ni dan tɛ o la ala. O kɔfɛ, an b'o masaba in deli hinɛ ni kisi a k'o caya sigi kun kan, n'o ye Muhammadu bun Abdullahi sallallahu alaihi wa sallama, a n'a ka sodenw sanu ani maa maa sɔnna ka tugu ala kira bɔnna fɛ ni tiɲɛ zaati. Ala ka hinɛ a bɛɛ la, Ala ka yafa a bɛɛ ma. Maa dɔ bɛ yen, ale tun ye sɔrɔ kɛ ka tɛmɛ. Ɔ, a ma sa, sɔrɔ in bɛɛ taara. Ɔ, kuma dɔ la sɔrɔ tɛ na ten, sɔrɔ tɛ taa ten. N'i ye diɲɛ ko o ko, i b'a sɔrɔ sababu dɔ kɔni bɛ sɔrɔ a la. Kuma dɔ la, e yɛrɛ bɛ jɔn ko dɔ la, i t'a jate ko tiɲɛni sababu bɛ se ka bɔ o la. Ɔ, mɛ nin sigi in na, ne taara ka ɲinini kɛ mun ye? Ko in tiɲɛ walima ko in yɛrɛ tiɲɛ sababu, ko tiɲɛna k'a dilan, ne bɛ fɛ ka o de di e ma sisan. O tuma n'a dilanna, a ka ca ala fɛ, fɛn min y'a to siɲɛ dɔ in ta tiɲɛna, n'i y'o dɔn, o tuma n'i seginna in dɔn, a ka ca ala fɛ i tɛna segin o kan tuguni. O de ye kuranɛ suran dɔ bɛ yen, u b'a fɔ a ma ko iza jaa nasrullahi wal fatuhu wa ra'ayta an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaban. I b'a sɛbɛn fatahu adadu la, n'o ye 489. Ɔ, n'i y'a sɛbɛn 489, i bɛ sɔrɔ k'i jija ka babɛlɛkisɛ ɲini den 100. Ɔ, ani an baw bɛ fɛn dɔ tobi, n'u b'a kɛ fini ye, dɔw b'a kɛ fɔyɔ ye, n'an b'a fɔ o ma ko fini kisɛ. O tuma i bɛ fini kama ɲini min ma folo. I ye cɛ ye, i ye muso ye, i b'i bolo fa fini kama in na, i kinin bolo i b'a fa, i b'a kɛ minɛn kɔnɔ f'i ka se ka bolofa ɲɛ 9 sɔrɔ. O tuma n'i y'a kɛ minɛn kɔnɔ, i bɛ babɛlɛkisɛ den 100 kɛ o minɛn kelen kɔnɔ, ka iza ja nasrullah min sɛbɛnna 489, i b'a nasi k'a kan. O tuma i b'i jija, su o su i bɛ nasi in dɔ soli. I bɛ yɔrɔ sanima dɔ ɲini, i yɛrɛ b'a dɔn yɔrɔ min ni yɔrɔ nɔgɔlen tɛ. O tuma k'i to nasiko yɔrɔ in na, i bɛ ŋaniya siri, i bɛ Ala deli. Deli cogo o deli cogo bɛ yen, n'i b'a dɔn k'a fɔ i bɛ se ka Ala deli ten, walima hɔrɔma fɛn o fɛn bɛ yen, n'i b'a dɔn k'i bɛ se k'o don i ni Ala cɛ, a bɛɛ kɛ. O tuma i b'i bolo fa nasi in siɲɛ kelen, i b'a min. I bɛ sɔrɔ ka nasi in tɔ kɛ k'i farikolo ko. Su o su i bɛ nasi in ko waati kelen ka bɛn kuma kelen ma fo su 20. O tuma ni su 20 dafara, o tuma i b'i sigi, i bɛ Ala lajɛ. Ɔ, ko min tiɲɛna k'a fara ɲɔgɔn kan, o bɛna sababu min na, ne t'o dɔn dɛ, mɛ Ala bɛ na n'o sababu ye. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'a kɛ nafa ye, Ala k'a kɛ barika ye. A ka tila ka video nin fana partage walasa bɛɛ ka se k'a sɔrɔ, kanu bɔ minnu yɔrɔ ka jan, minnu yɔrɔ ka surun, k'a kɛ k'u yɛrɛ nafa. Kuma dɔ la, hali n'a kungo tɛ e da la, i bɛ se k'a garder ka bila ka d'a kan ko bila ngɔrɔ o kamana ti guwa. An b'a fɔ asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.